الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا. الحمد لله an b'an ka darisu 43nan kɛnɛ kan, n'o de ye ka dugawu kɛ dumuni daminɛ na. Yanni an ka dumuni kɛ, ciden y'an lasɔn jumɛn ma? Ciden ko, nɛɛma ni kisi b'a ye, ni aw dɔ la kelen bɛna dumuni daminɛ, ni aw dɔ la kelen bɛna dumuni kɛ, a y'a fɔ bisimilahi, n y'a daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ ye. A tilara k'a fɔ fa in nasiya fi awwalihi, ni aw ɲinɛna dumuni daminɛ waati la k'a fɔ bisimilahi, aw k'a fɔ bisimilahi fi awwalihi wa akhirihi. Donc i bɛ nin de fɔ n'i ɲinɛna bisimilahi fɔ k'o dumuni daminɛ na. I hakili mana jigin a la, hali n'a sɔrɔ i tɔ tora lɔgɔma kelen de ye, i k'a fɔ bisimilahi fi awwalihi wa akhirihi. N'o de ye k'a fɔ n y'a daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ ye, n ye n ka dumuni daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ ye, wa n b'a laban ni Alahu taala tɔgɔ ye. Donc n'i ɲinɛna, i bɛ nin de fɔ bisimilahi fi awwalihi wa akhirihi. B'a ɲini Alahu taala fɛ, an ka dumuni, Ala ka barika don a la. Ala kana an kɛ ɲinɛbagaw la, maa minnu kuma bɛɛ n'u bɛ ɲinɛ k'a fɔ bisimilahi bisimilahi. N'o kɛra, barika bɛ sama ka bɔ dumuni na. Ala ka barika don an ka dumuni na. Ala ka hakili don dɔn na kuma o kuma n'an bɛna dumuni daminɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.